Tegere. Mais souvent comme le bas de main, tegere. Sorry. Politiki ni ya duma ya sama kamar ba ta gare
Yo jabharan antara mania tuan. Pernah nama tu yang nak kini mana le bina muka bimufo. Nona netara kenya bahawa merapi. Kita suruh lain, foto suruh lain. Bagai satu, saya kan oke ya deh. Nanti saya kurang tadi ya. Kata bilang ada bisa nomor aku yang ajar. Jauh mereka. Ni aku saja saya tak pun. Satri ini. Oh ni apa bagaimana mana ada? Nanti kita bagi musim pula. Viatu, yembing gajiano, amflo kabu tanodo tu. Ni musuh segala ala debi ni. Hatu boleh kebi desoro ko jama bulu ni bila jodi. Kena tefui foka jenya laje itu mah foka tu. Ya tu ini su. Sampai tu je. Semuanya mangkanya dunia tandur, sebelum tandur.
Dalibe parika fara tambaka juka koroka sarata tambaka kuni somak malibaka je kubi jete bijuko ale dona somak malibaka sidika ni bito ma deli ka nyonya sia folo bisuno ka nyonya
k'u ye alisilamɛya bata sɔrɔ jeli beni Fatumata Jara ka fara Tanbaka Biju ka fo Paris wata ko ka di Soma Kamalenba ma k'a ka fara bolo kan ko ka Suguba labila i da sɔgɔ ɲini ko Beni a filɛ o di Soma Kamalenba ma ye ni ye Soma Kamalenba jɛɲɔgɔn dɔ ye Seguba ko Adama Sidibe a ko a ye 400 sɔrɔ ka kɛ ka Soma Kamalenba jansa ko bila bara kɔnɔ da sɔgɔ ɲini ko taara ta yɔrɔ la Soma Kamalenba i yɛrɛ fɛnɛ kan ka da la ko barika dɔ b'i yɛrɛ la parce que bamananw ko ten ko den bɛɛ ka donna bɔlen tɛ diya Mali kɔnɔ bi gɔnifɔ dan ye ka taa gɔnifɔ maison blanche kɔnɔ ala y'o nɔgɔya cɛ min ye Seguba Tarawele ala y'o don e garijɛgɛ la ka na gɔnifɔ e kun bɔla yan bi i kan ka barika da i ba ye i m'a ye wolo man gɛlɛn i ka dɔn denkɛ wololi tɛ kojugu ye dɛ mais i ka dɔn i ɲɔgɔn funankɛni dɔw b'anw bolo minnu n'an taar'u kɔrɔ an ma nimisa la Musa n tɛ kuma in caya min doli mana k'i da i t'o lase jɔn dɛ Beni naamu i jɛnya tɛ wolo kasi ka tunu nango yan o tiɲɛ kɛ Soma Kamalenba naamu i fa n'i tɔgɔ la naamu i ba i tɔgɔ la nin ye tiɲɛ bɛnkɛlen tɔgɔ min ma fɔlɔ ma ko Nabi Musa nin ye tiɲɛ mais k'a la ka ko Kamalenba Naamu. o i ka baara de bi sɔn i sɔn donc k'i fo nin ye tiɲɛ a ko ko ka Badramani den